Ala sɔnna ma Badara Ali Sangare de bɛ ka na sisan an b'ale bisimila inshallah. Salamu alayna salamala bisini dema la ilaha illallah la ilaha illallah. Aywa nabu Ali Sangare bin Ali la ilaha illallah. Kira kanu bajuma bigana la ilaha illallah. Udine deme bajuma bigana la ilaha illallah. Kira kanu bajuma bigana la ilaha illallah. Siri juga nana bila dubigana la ilaha illallah. Siri juga kuma famu bigana la ilaha illallah. Haidara juzu madon bigana la ilaha illallah. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا إخوة الإيمان. لما هم فلوك علفو an bɛ Ala barika da ka Ala waleɲuman dɔn. Bi su in na nanzara kalo tile 4 san kalo 5 na karamɔgɔ Hayidara bange kalo san 2024 an bɛ Mali kɔnɔ yan, an bɛ Joyila mara la n'o ye Baninko mara ye, an bɛ Ngolobugu komini na, an bɛ dugu la min ye Jɛda Sirakɔrɔ. Ala kira bangeni sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, an bɛ o laada sigi min kɛ n'o ye Mawuludu Nabawi ka nisɔndiya Ala kira bangeni na ani ka dugawu kɛ an ka taaba silamɛ suw ye. San o san an b'o kɛnɛ min sigi ɲinan da an kun ye don min fɔ don sera waati min fɔra waati sera wa ni Ala sɔnna ni an y'a kɛnɛ kan an bɛ Ala fo an bɛ Ala fo ka Ala barikada Ala min hinɛ n'an na k'an kɛ adamaden ye an bɛ Ala fo ka Ala barikada Ala min ɲan'an ma ka hakili don an na an bɛ Ala fo ka Ala barikada Ala min ɲan'an ma k'an kɛ diinɛtigi ye an b'o Ala fo limaniya o bɛ jɔ lafiya fɛn bɛɛ la mɔgɔ o mɔgɔ bɛ diɲɛ na ko limaniya t'i la i tɛ se i yɛrɛ la foyi la an bɛ Ala fo Ala min sɔnna ka limaniya d'an ma k'an sabati nin kɛnɛ kan dugadenw ka kɛnɛ o ye kira bange kɛnɛ ye waleɲumandɔn kɛnɛ o ye Ala kira bange kɛnɛ ye sallallahu alaihi wa sallam nin kɛnɛ ye kɛnɛba ye an ka karamɔgɔ belebeleba b'an bolo kɔrɔ n'o ye Hayidara den Hayidara Aseyidi Sherif Ibrahim Usmani Hayidara san o san ale bɛ fara an kan ka bila an ye n'an karamɔgɔ ka jɛ ye ka na mawuludu ɲɛnamaya yan yann'a ka kɛnɛ sɔrɔ u ka gerebu o ye anw minnu ye anw bɛna bɔgɔ bɔ daba da la yanni patɔrɔn ka yan sɔrɔ hasidi bɔra n na nin kɛnɛ ye kɛnɛba ye foli fɔlɔ yɛrɛ de ye Ala bi fo wa foyi tɛ yen ni Ala tɛ wa ni Ala tɛ foyi tɛ se foyi la fo Ala Banikɔkaw Ala bɛ yen dɛ walayi ne yɛrɛ sigilen yelen mikoro la aw ɲɛkɔrɔ yan aw kan ka da la ko Ala bɛ yen hali ne ma wajuli kɛ fiyewu ne yɛrɛ balolen taama dɔ filɛ nin ye o kan ka aw da la yan ko Ala bɛ yen mɔgɔ min tɛ yan dɔn o ko tɛ mɛ Banikɔ jamana dɔnbaga dɔnyamara dɔnbaga ka ale dɔn n'i y'o balolen kɔni ye dɔrɔn i kan k'a dɔn ko foyi tɛ se Ala la Ala de ye tiɲɛ ye wa Ala bɛ yen dɛ wa ni Ala yɛrɛ kun dɛ an kun tɛ sigi yan fiyewu yan sɔrɔ a banna ŋanadugu ye Banikɔ ye ani ŋana bɛrɛ tɛ ku dɛ ani yɔrɔ bɛrɛ tɛ ku adamaden dɔnniya Ala y'o di an ka mara ma yan nin bɛ kɛ faama ye nin bɛ kɛ waritigi ye nin bɛ kɛ dɔnnibaa ye u b'o dɔn yan hali muso garisɛgɛtigiya bɛ hakɛ to n'o yera u b'o den dɔn yan den kan ka kɛ min ye u b'o dɔn u b'a bɛɛ kunbɛ cogo dɔn mɛ o jamana juguba in o baara jugu kɛ jamana in Ala sɔnna ka cɛ di olu ma olu ɲɛna ye olu ɲɛna ye cɛ min u k'u ka fɛn bɛɛ kɛ ka dɛsɛ ka sɔrɔ ka tugu a kɔ u dɛsɛlen i b'a dɔn ko Ala bɛ yen foyi tɛ yen Ala tɛ. N'o tɛ ɲankɔrɔ saya tɛ dɛ ni dugu dɔ bɛ saya kɔ ɲankɔrɔ ne bilara yen ni kuranɛ cɛ mɛ ne y'o fɔ a ye Banikɔkaw n ko gundo min bɛ ale bolo o ye Ala de ye wa ni gundo ye Ala ye diɲɛ bɛɛ kɔnduru ale sen kelen ni kuranɛ cɛ o tɛ se ni gundo ye Ala ye n m'a fɔ fɛn wɛrɛ dɛ ni gundo kɔni ye Ala ye bilayi foyi tɛ se Ala la dabalijugu tɛ se Ala la hasidi tɛ se faamajugu tɛ se fantan tɛ se mori tɛ se doma tɛ se bɛrɛbɔla tɛ se turabutigi tɛ se nɛgɛwalantigi tɛ se Ala la dan sagora o de la Ala ye cɛ bila ka na a yɛrɛ den ye lakad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minin raufun rahimun fa in tawallaw faqul hasbi Allah la ilaha illa huwa rabbul arshil azim namare nana aw de Banikɔkaw ma yan kira tɛ dɛ a yɛrɛ den ka wolo i ɲɛna sisan ka kɔrɔbaya i ɲɛna sisan ka na ni kuranɛ ye sisan ka n'a ɲɛf'i ɲɛna sisan n'i ma sɔn sisan Ala b'i malo sisan i bɛ Ala fo i bɛ Ala fo dɛ ami n bɛ Ala fo Ala ni ce Ne b'a fɔ n ka denbaya ye kuma bɛɛ ni bi dugu jɛra ko ee dugu jɛra kun e nin y'an balolen ye kun an ka dɔ kɛ ɲɔgɔn na bi u t'an dɔw ye an yɛrɛ t'u to yen mais an t'u kɛlɛ ko an t'u fɛ an b'u kɛlɛ de u bɛ ka wale jugu min kɛ wa a tɛ ka kɛ ne yɛrɛ la koyi parce que hali n'a kɛra ne la o fu de ye ne bɛ nacogo dɔn ne bɛ nakan dɔn ne bɛ n ka kɛta dɔn ɔ ne bɛ dabalijugu fana dɔn ne b'i taabolo dɔn ne b'i da fana dɔn dan bɛ e la mais dan tɛ ne la parce que ne gundo ye Ala ye. Ne ma fila fɔ an ɲɛna yan dɛ maa wɛrɛ tɛ yen Ala Muhamadu ye ciden ye jogo ka dilan a ye fara dabalijugu la a ye fara sinji tigɛ ni nkalonjugu tigɛ la a ye fara mɔgɔ faga la a ye fara maa ta tiɲɛ na ni min ye kalan daminɛ o fɛ n'i ye dɔɔnin kɛ dɔrɔn u bɛ sin k'i ta tiɲɛ ten ni min taara tunga fɛ ɲinan damanda la n'i ye dɔɔnin sɔrɔ san wɛrɛ i b'i labɛn i bɛ san wɛrɛ su la hali ni Ala min fara o kan Ala b'i fara o kan. Aw balimakɛw bɛ taa ɲinini kɛ gɛlɛya la damanda la jamanaw kɔnɔ n'a ye sɔrɔ kɛ pour que a ka na so n'a ma muru ta k'a ka kulusi kɔfɛla fara faso k'a dɔn ko fɛn tɛ cɛ kun n'i nana u b'i fa. O juguyara min kɛ Ala ko ko nin ma ban ta dɛ na fɛn bila kan nabaa nana dɛ o naba in nana hakilitigiw ni barikatigiw y'a ye yɔrɔ jan u y'a faamu nka minnu m'a ye a kana jigin u la dɛ ko ne de bɛ k'a f'i ye bɛɛ tɛ kalo ye don kelen bɛɛ tɛ kalo ye don kelen kalo jɔ don dɔw b'a ye dɔw b'a ye n'a kɔrɔtara dɔw b'a ye n'a a dafara dɔw yɛrɛ tɛ kalo ye fiyewu parce que kalo ye jate ye mɔgɔ dɔw ka jate tɛ kalo yɛrɛ kan kelen ɔ dɔw yɛrɛ tɛ yeli kɛ fiyewu ɔ o tuma ni e Ala ye Ala ɲana e ma ka fanisiriya i kan i y'a ye yɔrɔ jan i bɛ Ala de fo bon min m'a ye i bɛ dugawu de k'o ye o la ne y'o fɔ Banikɔ bɛɛ jugu cɛ kelen tɛ ne la yan sirakɔrɔ tɛ dɛ Banikɔ bɛɛ la mɔgɔ o mɔgɔ ye ne mankutu cɛ diɲɛ na bilahi ne yafara i ma ne m'o dogo dɛ ne dɔgɔyabaa ni mankutu cɛbaa k'a ɲini ka n faga ka fura kɛ n na ka n faga a bɛɛ ne yafara a bɛɛ ma k'a sɔrɔ a ye n tɔɲɔ ka da sago n kan ne ti fɛ anw ka taa jahanama kɔnɔ k'aw ye ne tɔɲɔ n'o tɛ foyi tɛ yen a ma min kɛ ne la a kelen tɛ yen i miiri bani a kelen tɛ yen fo n'a kɛra dɔrɔn karamɔgɔ Ali garisɛgɛtigi don karamɔgɔ Ali kɔnɔma don n'o tɛ foyi tɛ yen Banikɔ ma min kɛ ne la yan mais n y'a fara o ye minnu b'a kɛ da la o y'o ye tigɛforosɛninaw ni maloforosɛninaw ni ɲɔforosɛninaw kɔrɔforosɛninaw ni temiyɔrɔ gɛrɛ baarakɛyɔrɔw la ne ma to yen o mais min ka bɔ o bɛɛ n'o ka jugu a bɛɛ ye minnu ta ye sufɛ worobilen ni misɛnnin jɔ faralen a kelen tɛ min ma su kɛ ne fagacogo ɲini na mais ne yafara a bɛɛ ma jugu tɛ n na wa balimakɛw n'a b'a ka fadenya kɛ a ye ne bɔ a la dɛ n tɛ maa faden ye n mana fadenya la ne nana dilanli de la faso dilanli faso in bɛ daminɛ yɔrɔ jumɛn a bɛ daminɛ Sirakɔrɔ jɛda la yan ka na Ŋolobugu komini na ka na Bango mara la ka na Doyila mara la ka na Mali jamana kɔnɔ ka na diɲɛ kɔnɔ fo ka se lahara ma dɔ k'i jɔ k'anw ka mɔgɔ don aw ka mɔgɔ don e bɛ jɔn dɔn k'o ka mɔgɔ tɛ dɔ k'i jɔ k'anw n'a ye kelen ye jɔn n'a tɛ kelen ye dɔ k'i jɔ ko ayiwa a bɔra anw fɛ yan a ma bɔ jɔnni fɛ yen dɔ k'i jɔ k'an n'a ye komini kelen ye ne ni jɔnni tɛ komini kelen ye yan an bɛɛ ne ye min fɔ n faso jɔ k'a la ne y'a fɔ wali faso bɛɛ la parce que n bɛ wali faso bɛɛ fɛ komi n yɛrɛ faso n'a b'a ka fadenya kɛ a bɛ ne sama ka bila kɛrɛfɛ a bɛ tɛmɛ n'a ye ne nakun ye fadenya kɛlɛli ye o tuma balimakɛw n b'a fo k'a sɔrɔ a ye da tɛmɛ n kan ka yafa a ma ka tila k'a fɔ a ɲɛna ni ne kun sera a bolo ta a ka nin tɔɔrɔ jugu in a ka nin nkalon fintigɛ in a ka dabali jugukɛ in ni ne kun sera a bolo maɲumako la n kɔfɛ Ala kun bɛna tasuma d'a kan yan e naba nana diinɛ i ma Ala ka hɛrɛ n'i ko Ala ma ko nin ye mun fɛn ye o kɔfɛla ye bɔnɛ ye a ye diɲɛ karamɔgɔ bɛɛ wele o la Ala ye hɛrɛ k'i ye ko Ala ma ko nin ye mun ye o kɔfɛ min bɛ na o ye bɔnɛ ye ɔ ne nana ko bɛɛ kɛra ne ma se ka taa mais ne yɛrɛ y'a ye Maaba min ni maa ɲuman min kɛnɛ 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 ni sara an fɛ yan nkalon kan nkalon kan a ka haramuya tiɲɛ tɛ dɔɔnin dɛ non n'u y'u lamaga dɔrɔn n'u ko i labɛn i labɛn dɛ ayi hali ni Ala m'i fa Ala b'i fa koyi u bɛ tila k'i fa ɛ n kun y'a fɔ n kun y'a n y'a fɔ tan n y'a bɔ a la ni Ala y'o kɛ e bɛ mun kɛ Ala la inna Allaha ala kulli shay'in qadir i bɛ mun kɛ a banna sababu bɛ kow kɛ mais a y'a yɛrɛ ɲini Banɔgɔkaw ne nana an ma ni ɲɛda ɲuman de ye ni dusukun ɲuman ye n'a ma dɔn bi n'a balola a b'a dɔn wa n'a ma balo n'a sara ka kɔɲɔ a b'a ye kaburu la ko cɛ nana ni min ye Ala ta don n bɛ Banɔgɔka bɛɛ fo k'a barikada ne tigɛ foyi ye n'aw tɛ Ali Ali n'a ɲana aw de ta don Ali n'a tiɲɛna aw de ta don Ali n'a sara aw de ka su don n'i y'o dɔn ko maa wɛrɛ si tɛna a ka dugu dilan n'an yɛrɛ tɛ yan an yɛrɛ dama n'i ko i bɛ dɔ fɔ an na yan yɔrɔ i bɛ k'i yɛrɛ mago sa anw ye diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ yaala an y'an faso tɔgɔ fɔ an ye Mali fɔ k'an ka komini bɛɛ fɔ k'an ka dugu bɛɛ fɔ ɔ hali n'i tɛ diinɛ na i kan ka kɛ anw fɛ o kama. N taara jamana dɔ la jamana in wajuli yɔrɔ la u nana mɔgɔ minnu tɛ diinɛ na fiyewu u nana dumuni di ne ma a caman n ye dumuniw kɛ ka n fa n y'u ɲininka n ko mais mun y'aw bila nin dili la ne ma kɔngɔ bɛ n na aw ye dumuni di yan mun na u ko anw ye dumuni d'i ma de ko parce que i balimamuso dɔ de bɛ yen anw b'o fɛ o de la anw ye dumuni d'i ma. E n ko ne balimamuso ko kosɛbɛ e n ko o jɔnni ye ko dɔnkilidala Umu Sangare ko e tɛ Ali Sangare ye an ko kosɛbɛ ɔ ko Umu Sangare ye balima de ye jamu la o ko o de kama an ye dumuni dilan ka na d'i ma bilayi ne bɔra o jamana na ne sen cu Mali la ne taara Umu Sangare fɛ yen i ni ce Umu i ni ce mun na c'est-à-dire an tɛ diinɛ sira kan nin yɔrɔ in na jamu kɛnɛya kosɔn u ye ne bonya ni Umu ye o la hali ni diinɛ ko tɛ adamadenya bɛ kɛ tan de o la Banɔgɔkaw hali n'aw ka silamɛya ma bɔ bilen cɛnin nana dugu jɔ k'a fɔ a kan k'a minɛ ni silamɛya ma kɛ bɔfɛn ye cɛnin ye min fɔ o bɛ minɛ ɔ n'a bɛ bɔ sisan i b'a minɛ i tɛgɛ fila la parce que ne ma foyi ɲini aw fɛ fo ka dabalijugu dabila k'a tile mɔgɔ si tɛ Ala yan ne ni min jɛra ka kojugu dɔ kɛ a kelen tɛ yen mɔgɔ si tɛ Ala ko gundo dɔ bɛ ne ni min cɛ n'o fɔra ko ne ka lebu b'a la a kelen tɛ yen mais Ala ka maamuru nana an fɛ yan Mustafa Ala ka kɛrɛnkɛrɛnli ni kɛrɛnkɛrɛnli tɛ ma a bɛ se ka sigi tabali ka ba nɔgɔya u b'i fa wolocogo fɔ k'i ba wolocogo fɔ k'i mɔkɛ wolocogo fɔ k'i mamuso wolocogo fɔ k'a ka dugu sigicogo fɔ bilayi fo ka taa i siya wolocogo fɔ ni lebu yɛrɛ kelen bɛɛ la i b'i da de mais mɔkɛ y'a ka taa mɔkɛ y'a ka taa fɛn o fɛn ye ko maa maa ba maa ba olu bɛɛ mɔkɛ tun tɛ gulɔ minna o fɔlɔ wa mais o kɔrɔ tɛ ko danbe kun b'u la o danbe kun b'u la damɔzɔn kelen danbe kun bɛ yen jogo kun bɛ yen bon o la ni Banɔgɔkɛ y'a ye ko défaut foyi t'i la n ko mɔgɔ dɔ delila ka ne dɔgɔya dugu dɔ la ne ka wajulikɛyɔrɔ u bɛ k'a lamɛn dɔrɔn a ko a ye san bɔrɔ ci ko maa man ka n yɛrɛ lamɛn yɛrɛ a ɲininkara min kɛ a ko sabula ko ale yɛrɛ ɲɛ ye karamɔgɔ ale ka duguden dɔ ye o bolo dalen bɛ muso k'a la ale yɛrɛ ɲɛ ye karamɔgɔ Ali Sangare ka duguden dɔ ye a tɛgɛ dalen bɛ walimuso k'a la k'o kama ko ne man ka lamɛn karamɔgɔ ale yɛrɛ bolo tɛ dɛ fɔ duguden dɔ bolo mais kira bɔra dugu jumɛn Makan dɛ yan tabati a da jiginna Makan Makan ka kan ka kira to Makan ja a ti bɛɛ bɔ o bɛɛ ti bɔ jahanama jɔra ka ban dɔw bɛ don Banɔgɔ an b'a fɔ k'a bɛɛ barika da o kɔfɛ an bɛ foli ɲɛsin an ka maaba bɛɛ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sirakɔrɔ Jɛdala dugutigiba Ala ye dugutigi kunnaja ni nin jama hɛrɛma donni a ka dugu kɔnɔ yan an ka alimamiba nin kɛnɛ in kan an b'a fo ani alimami fɛn o fɛn bɛ kɛnɛ in kan yan k'u bɛɛ barika da n'an bɔra yen an bɛ foli ɲɛsin an balima bɛɛ ma an kɔrɔw n'an dɔgɔw an'an faw minnu y'an dɛmɛ nin baara in na ni hakili ɲuman ye mɔgɔ o mɔgɔ ka dɛmɛ donna nin kɛnɛ in na an bɛ bɛɛ fo. Ka bɛɛ barika da. Ala ɲɛ bɛ kow la. Ala k'an bɛɛ sara ni hɛrɛ ye. Nka mawuludu in ne kɔni min bɛ k'a baraji cɛ. Dɔ bɛna fagata fagata karamɔgɔ mawuludu bɛ sen na 2000 minɛ k'i yɛrɛ dɛmɛ. Yɔrɔ e b'o ye sa ko wari ka ca sa dɛ. Ne b'o 2000 minɛ k'o bila n kun. Sɔɔni dɔrɔn a tigi bɛ n'i jɔ ko karamɔgɔ ko da dɛbɛ ko bɛ cogo di? N bɛ dɛbɛ d'a ma. A bɛ na ko jisuma jiko don. An bɛ ji di. A bɛ n'i jɔ k'ale ma dumuni kɛ quoi. An bɛ dumuni di. A bɛ na ko ɲɛgɛn ko dun. An bɛ ɲɛgɛn di. E ka 2000 banna koyi. I mana ni sirifikɛ yɛrɛ i ka 2000 banna ye. O kɔfɛ a bɛ na ko a bɛ sin ka fɛn lemuru y'an bolo dɔrɔn ko ka lemuru dɔ d'a ma ko. Yɔrɔ o juru i taara ni juru de ye sa o. I ye wajulu fana lamɛn juru la. Donc ne ka juru b'a la. N ka juru b'a la. N bɛ an ka kɛnɛ maaba bɛɛ fo. Ayiwa an ka usazuw bi yan n'o ye Banunkɔ Amadu Seko Amadu a denw. An bɛ Amadu denw fo. Banunkɔ Amadu an bɛ dugawu k'a ye kɛnɛ in kan. Ala k'a dayɔrɔ nɛɛma. Tuma min n'an y'a ka saya mɛn, o yɔrɔ bɛɛ an ye wajuli falen ka wajuli kɛnɛ sigi a tɔgɔ la su fɛ. Mais Banunkɔ Amadu ka fatuli an bɛ Ala de fo. Ni Ala ye min kɛ o de ka ɲi. N'o tɛ ni Banunkɔ Amadu kun balola o de kun ka ɲi. Nka n'a sara o de ka ɲi kun. A bɛ sɔrɔ a saya ka fisa ni balo ye. N'o tɛ cɛ in sɛgɛnna. Anw ka dugu ko tɛ Banunkɔ yan. N'i wolola yan k'i mɔ yan, i bɛ mɔ tasuma de kɔnɔ yan. Banunkɔ Amadu kɛra a faso fɛ. O la kuma o kuma ko Banunkɔ Amadu an bɛɛ ye Banunkɔ ka ye o. Mais Banunkɔ dara ale kelen kan ka tɛmɛ bɛɛ kan. A jogo n'a ka baara. Kɛnɛ in ka yan an b'a fo. K'a denw fo. Ni a y'a denw ye nin kɛnɛ in kan yan k'a to kaburu kɔnɔ, a bɛ nisɔndiya. A b'a dɔn denw ma sira bila. U fa ka sira de kun ye nin ye. An b'a denw fo yan. N'an bɔra yen, groupement leader spirituel jeunesse an b'u fo. Anw yɛrɛ ka président ba n'o ye commune 6 président ba ye Kadɔbugu la, Cheikh Mama Famanda ka bɔ Famana ka sigi Kadɔbugu la Yirimajɔ a bɛ kɛnɛ kan yan. A n'an ka groupement leader jeunesse cɛbaw a n'a président baw ka bɔ commune caman kɔnɔ, u bɛɛ y'u yɛrɛ dɔgɔya su in na nin kɛnɛ kan yan. An b'u fo. Mama Famanda san o san a yɛrɛ b'an fara ɲɔgɔn kan ziyara la Famana. An bɛ taa wajuli kɛ yen. O wajuli kɛra ye Sherif Ahmed Tijani Hayidara ye n'o ye Batiyani ye. San o san an bɛ t'o kɛ ɲɔgɔn fɛ. Kɛnɛ in kan an bɛ Mama fo. Yɛrɛmajigin min ni sabali min b'a la k'a k'a jija. Mɔgɔ ye i yɛrɛ de ye. O kɔfɛ n'an bɔra yen, an ka Fana alimami la, Fana Sise la. Fana alimamiba bɛ kɛnɛ kan yan. Alimami yɛrɛ dɔnna danbe dɔnna jogo ɲumantigi. Hayidara kanuba ɲuman. C'est à dire n'i bɛ mɔgɔ tanu ni i bɛ min fɔ a la n'o t'a la, i bɛ maloya, micro bɛ maloya. Tulo minnu b'a lamɛn u bɛ to k'o kunkolo ninnu ju. Mais i bɛ ka min fɔ min na o b'o la, nɛn bɛ fɔ ni kuma ye. Sise an b'i fo. Ni alimami Sise in, karamɔgɔ Hayidara den ka nali la anw fɛ yan n'o ye Iba ye. Anw kɛra délégation ye ka taa Hayidara fo. An sera yen karamɔgɔ ko alimami Sise ko e ka dugawu kɛ. Sise ye fatiya ta n'an ye. Karamɔgɔ Hayidara bɔtɔ Tamani, an taara kun bɛ Fana. Sise bilara an ɲɛ o yɔrɔ la. Karamɔgɔ y'a ye ko nin ye Fana alimamiba kɛlen k'a yɛrɛ dɔgɔya ka na yan. Karamɔgɔ ko k'a k'an bisimila. Bisimila kɔfɛ karamɔgɔ ye fatiya d'a ma. O kɔfɛ karamɔgɔ ye gilekiba dilan ka d'a ma min valeur ka ca 30,000 ye. A tilala ka wari mugu bila poche kɔnɔ. An t'o da fɔ, o wari kɔni banna ka ban. Aw bɛɛ dun. O tuma Fana Siselakaw nin kɛnɛ kan b'u fo. San o san o fana bɛ ziyaraba kɛ Fana. Ziyara min u bɛ diɲɛ dɔnnibaa bɛɛ wele k'a bɛɛ bonya. An b'u fo. U barikada. Nin kɛnɛ in ye u ka kɛnɛ de ye. N'an bɔra yen, turu bɛna se n balimakɛ ma, a n'an karamɔgɔ, a n'an baarakɛɲɔgɔn n'o ye Fadila Elhaji Buna Ɲanka. Buna ee naduma bɛɛ ti mɛn da kɔnɔ a bɛɛ ti mɛn Ala k'an mɛn Ala k'an mɛn Buna ɲɛni kalanden min y'a karamɔgɔ to a danbe la kalanden min ma karamɔgɔ namara min m'a janfa min y'a karamɔgɔ ka hakilila dɔn ka baara kɛ ni tiɲɛ ye Buna Buna kun ye cɛbakɔrɔ Buna fatura don min a y'an sɔrɔ tournée la an ka mara kɔnɔ yan an y'a wajuli kɛ baw bugu la yan ka sɔrɔ ka taa Bamakɔ mais Ala bɛ jɔnba lajarabi ni sayabaw ye Ala ye karamɔgɔ Hayidara lajarabi ni Buna ɲɔgɔnna ninnu ka saya ye an bɛ dugawu kɛ Buna ye mɔgɔ ye ŋaniya ye dɛ Buna ŋaniya o de sigilen filɛ yan Fadila Salifu Ɲanga mɔgɔ ye ŋaniya de ye n bɛna tila ka se ŋaniya in ma ŋaniya ye mɔgɔ ye dɛ ni mɔgɔ ŋaniya ɲɛna dɔrɔn i ka fɛn bɛɛ ka ɲi Buna ye min wele a yɛrɛ la n'o t'a la bilayi nin ti kɛ tan wa n bɛ kelen f'i ye mais dugawu kɛ i ka sa joona dɛ bilayi n'i ma sa joona i bɛ ka min wele i yɛrɛ la n'i tɛ Ala t'i fa fiyewu f'a ka den di ka na o ka n'i fɔ a ɲɛna i den bɛ n'i yira musokɔrɔba ko tɛ yan i den b'i yira cɛkɔrɔba i den bɛ n'i yira ni kuranɛ cɛ i tɛ se k'a bali o tuma i ŋaniya ɲɛ i k'i jogo ɲa i bɛ min f'i da la o ka k'i kɔnɔta ye n'o tɛ den bɛ n'i yira ɔ yanni den ka n'i malo ka fɛn wele i yɛrɛ la i tɛ min ye i t'i yɛrɛ kɛ i bɛ min f'i da la ye den k'o yira mɔgɔw la Buna ŋaniya Buna ŋaniya o de sigilen filɛ yan an bɛ dugawu kɛ Buna ye Ala k'a dayɔrɔ nɛɛma a taara ka den minnu don Ala k'u sen sabati u fa sen dayɔrɔ la yarabi Ala k'u tɛmɛ u fa kan an b'a fɔ ye k'u jija diɲɛ ɲɛ b'u la wa u k'a dɔn karamɔgɔ jigi tun bɛ Buna kan cogo min karamɔgɔ denw jigi bɛ Buna denw kan o cogo la parce que karamɔgɔ ka du in ti maa janfa fo n'i yɛrɛ janfa amin an bɛ Buna fo k'a ka denbaya fo o kɔfɛ kameramani minnu ye jɔnmaana ta k'a daminɛ TV Sirifila ka na Sɛnɛkɔrɔ Jɛda 24 ka na Buna TV la ka na Kabala TV ka na Media Asbem la ani kɛnyɛrɛye baarakɛla bɛɛ an b'a fo aw de bɛ an dɛmɛ ka kumakan se yɔrɔ la an ma sigi yɔrɔ min zeli ye an b'a barika da k'a ɲini Ala fɛ Ala ka baaraw jidi n'an bɔra yen sirifin minnu bɛ kɛnɛ in kan yan alibɛti fɛn o fɛn bi yan an b'u fo an ye minnu ye an ma minnu ye an bɛ minnu dɔn an ma minnu dɔn ko an karamɔgɔ y'a ye wa an t'a janfa wa an faden t'a ye sirifinw an b'an ka fugula jigin dɔɔnin fɔlɔ aw Hayidara n'o kɛra an bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ ni baara ye n'an bɔra yen an bɛ foli ɲɛsin an kalanfa ma n'o ye Aseyidi Sherif Usumani Madani Hayidara adamadenya dilan izini bilayi adamaden kolo fɛn bɛɛ kolo ka fisa mɔgɔw kolo ye ni moto kolo b'i bolo i b'a jɔ i ka so n'i ma s'a ma a tɛ s'i ma mais mɔgɔ kun t'a don Hayidara ye cɛw dilan ka musow dilan maaya sira fɛ hali n'u ma kɛ n'u ka Ala ko ma ɲa maaya ɲɛna a ye cɛw dilan ka musow dilan diinɛ sira fɛ o cɛbaw filɛ nin ye an ka u du karamɔgɔ minnu y'u yɛrɛ dɔgɔya Ala ye Ala ye k'u yɛrɛ dɔgɔya n'u ka dɔnni ye ka n'a bɛɛ to Hayidara kɔrɔ an filɛ an jɛnna n'i ka karamɔgɔ ye u ma y'an ka kunna u ma y'an ka a denw kunna dɔ ma y'an ka Hayidara kunna mais u ma Hayidara den jate foyi ye o ni zéro bɛɛ ka kan zéro jumɛn numanfɛ zéro zéro nafanta n'i ko Hayidara ye karamɔgɔ ye n'i y'o den k'i fa de ye dɔrɔn e ye zéro nafanta ye n'i ye 0 0 0 0 ka 1 kɛ o bɛ kalan ko 0 0 0 0 1 o bɛɛ ye 1 kelen ye an bɛ udu fo yan an bɛ vigiliw fo yan An bɛ cafin fo yan, ka sécurité fo yan, organisation fo, ka maintenance fo yan, ka décoration fo yan, k'an ka section bɛɛ fo. Fana section u ye kɛnɛ fa yan tep, ka na Doyila section la, ka na Bango section, an b'u fo. Comité fɛn o fɛn b'a kɔnɔ, an b'u bɛɛ fo. Anw yɛrɛ ka commune sisi cɛ dɔw bɛ yan, an b'u fo yan k'u barikada, k'an k'an jija dɛ. Karamɔgɔ Hayidara nana a na kuma la, Hayidara nana a na yɔrɔ la. Walayi ne bɛ to ka fɛn dɔw lajɛ nin waati laban ninnu na, a ka bɔ kunkolo ma. E Hayidara, e ɲɔgɔnna belebeleba kira zuruya ka jɛ i den kɔ, ka jɛ i den kɔ, k'o di i ka kalanden ma ka taa n'a ye diɲɛ fɛ, diɲɛ fɛ, ka gotoro boli k'o ban n'i den ye, ka sirabilennin minɛ k'o boli k'o ban, ka sira cɛjugu minɛ ni den ye k'o ban. Ee Hayidara, i b'a dɔn ko walahi a ye min dɔn o bɛ yan, a bɛ min kan o bɛ yan, a bɛ Ala min fɔ o bɛ yan. Olu ɲɛ tɛ diɲɛ la. N'o tɛ walahi ni Hayidara tun kɛra karamɔgɔ nasugu dɔ ye, a den tɛ yan sɔrɔ. O tɛ o yɔrɔnin ye, an bɛ den fo koyi. Bilayi ni fa sugu dɔ y'a den ci dugu dɔ la, a bɛ n'a fɔ ko ba k'i ye ne ci dugu min na ko ne tɛ taa yen bilen dɛ, ko yɔrɔ in ka jan kojugu, sira in man ɲi dɛ, an sɛgɛnna kojugu. Mais den yɛrɛ y'o sira minɛ minɛ cogo la, i ba i ye ko k'an na f'an ka sa, an tɛ ɲinɛ a kɔ. Ne yɛrɛ mana n yɛrɛ lajɛ, ne fa n da, ne fa si tɛ Bamakɔ kɔnɔ, n sigi bɛ ten, n ba tɛ yen. Ne kelen ni bɛ jigi tigɛlen dalen Bamakɔ, Hayidara k'i den belebele ta ka di yan, n fa n da n bolongolo. Ala bi yan dɛ. Wa n kɛlen ka sira minɛ ni den ye, den nana n wasa k'a fa wasa, ka silamɛya wasa. Mais ɲinan i b'a ye ko k'an na ɲinan. Sirakɔrɔ Jada Banikɔ, an bɛ taa lahara, ne tɛ ɲinan. Sirifikɛ filɛ an bolo yan, bana de la. Walayi kabi sɔrɔ a dɛsɛra, i ba dɛsɛra sɔrɔ. A ko a ka garibuw ma ko aa ale ka wajulu ye sini ye, k'a tɛ wuli, ko hali ni ne i ba su bi bɔ yan. Subhanallah. Sɔgɔmada in na sirifikɛ ye ne wele telefɔni na, ne ko n ko a bɛna wuli ɛri jumɛn? A sɔrɔla k'a fɔ ne de ye ko dɔgɔtɔrɔ kan ka na pikiri labanw kɛ, furakisɛ min bɛ se k'a dépanner ka se yan k'olu labɛn a kun. Aa o y'a sɔrɔ ne sigi bɛ sigilan min na, ne jiginna ka n sigi fɔlɔ. Karamɔgɔ, ne ye diɲɛ bɛɛ wele n k'e kun bɛ n kan, e man kɛnɛ, e y'o dogo ne la, e m'o fɔ n ye. Sɔgɔmada in na dugu jɛlen ko dɔgɔtɔrɔ bɛna pikiri laban kɛ ka wuli. Karamɔgɔ, e ma ne wele fiyewu k'i man kɛnɛ ko an k'a bila don wɛrɛ la. E ma ne wele fiyewu k'i dɛsɛra k'an k'a bɔ a ma. I ba, e ma ne wele fiyewu k'an ka nin bila siɲɛ wɛrɛ la ko sa ka ca. Layidu nɔfɛ, layidu nɔfɛ, ko ne ye layidu di n ka kalanden ma. Walayi hɔrɔnya bi yan, danbe bi yan, laadiriya bi yan, diinɛ bi yan. Exemple misaliya, c'est-à-dire ninnu ye calendrier de ye, i b'u filɛ n'i mago bɛ kalo min na i b'o sɔrɔ, i b'u filɛ n'i mago bɛ don min na i b'o sɔrɔ. An natɔ sisan dugu dɔ la sira kan, u nana ni chaise ɲuman ye ko i b'a ka sigi a kan. Sirifikɛ ye chaise kolo lajɛ, chaise min n'u kɛn bɛ ka bɔrɔ kala a la, bilayi a y'a sigi a kan n'a ka baze ɲɛnama y'o kan, a ye dɔ de poussé ka bɔ yen. N ko nin ye misali de ye, an b'an ta kɛ kuloba fu olu nɔfɛ, aw bɛ se k'a ta k'o ye. Ne kɔni fɔ n ka sa, n tɛ kulo k'a sɔrɔ dusukun ma ɲa. O ye kulo fu de ye o. Ninnu ye misaliyaw de ye. E layidu layidu nɔfɛ, i banabaatɔ ka nin sira kɔnɔ minɛ layidu nɔfɛ ka bɔ Bamakɔ Ka jɔ tiɲɛ don layidu ka dugawu kɛ a man kɛnɛ ka na don i la ka na ne ka du kɔnɔ don i la a man kɛnɛ ka bɔ yen ka na ansaru sɛji la ka na dugawu kɛ a man kɛnɛ ka bɔ yen an bɔra yen dɔrɔn an nana sɔrɔ ntomikaw jɔ bɛ k'an kɔnɔ an ye dugawu kɛ yen sirifikɛ man kɛnɛ ka na se tu la a man kɛnɛ ka dugawu kɛ yen an nana o cogo la ka na se Ɲamanugu sirakɔrɔ ka jigin ka dugawu kɛ ka taama yɔrɔ jan taama jama min bɔra k'an filɛ a ka bɔ hakili ma an bɔra yen an nana se Jɔnw an y'a sɔrɔ dugu bɛɛ bɔra ka n'i jɔ sira la a jiginna ka taama ka na dugawu kɛ yen an nana se Baw fila la sirifikɛ jiginna ka taama ka na dugawu kɛ yen an nana se Baw bugu la a jiginna ka taama ka dugawu kɛ yen a tɛ nin si dɔn. Ne ye nin fɔ ninnu ɲɛna k'o fɔ Sirife ye n k'an bɛ jɔ yan o layidu min dira ne fɛ n'ale y'a ta wuli ne bɛ kɛ maalankolon ye. A ye Ala ka layidu dafa k'a ni maaw cɛ dafa ka tila ka maa wɛrɛ ka layidu kɔlɔsi a bolo. Ni Iba ma jɔ a bɛ fɔ ko ale ye kumalankolon fɔ mɔgɔw ye. Ni Iba ma na yan bi fɔra n'a ma na bi. A fɔ ko cɛ ye maalankolon ye k'an y'a dɔn a y'a daminɛ paraka paraka n da bannen mais ayi Iba ye farikɛ to a la walayi ka ne ka dugu sira minɛ n ko a ma a ka jɔ yɔrɔ o yɔrɔ a jiginna ka jɔ yen min kan ka kɛ k'a kɛ kira mɔden anw bɛ taa lahara nin tɛ bɔ anw kɔnɔ Hayidara Bamakɔkaw a kan ka bɔ yan ka taa karamɔgɔ Hayidara fo Bamakɔ ko a ye den min bila ka na anw fɛ yan Hayidara anw bɛ a ye dɛ nka an ye jogo bɛɛ sɔrɔ a den la an ye jogo sɔrɔ den la Hayidara anw ma da la n'u yɛrɛ bɛɛ b'e la ye o a bɛ taa nin fɔ Hayidara de ɲɛna Iba kira mɔden walayi nin bɛ ne miiri n ko n'a fɔra ko silamɛya ko layidu n'a fɔra ko hɔrɔnya layidu ni mɔgɔ sɔrɔla k'i b'o nangari nanzaraw fɛ yen. Américain fɛ yen américain dɔ maître école maître don a bɛ kuru di wulu dɔ b'a nɔfɛ don o don ani wulu bɛ taa kuru kɛyɔrɔ la wulu bɛ sin k'i sigi station dɔ la Carrefour la cɛ bɛ taa kuru kɛ mɔgɔw kun ni kuru banna cɛ bɛ bɔ dɔrɔn wulu bɛ tugu a kɔ u mɛnna o la ɲɔgɔn fɛ don dɔ la cɛ taara kuru di dɔrɔn wulu sigilen station kɔnɔ cɛ serila ka bin cɛ sara bilayi silamɛ wulu sigilen ye san 9 kɛ yen ka patron kɔnɔ. San 9 ni kuranɛ cɛ a bɛ ka patron kɔnɔ fo diɲɛ bɛɛ y'a kɔlɔsi k'a bɛ ka cɛ kɔnɔ parce que cɛ su tɛmɛna kɛsu kɔnɔ a ma cɛ dɔ fiyewu wulu wulu hɔrɔn kira ko wulu hɔrɔn ka fisa sigiɲɔgɔn kafiri ye wulu hɔrɔn ka fisa sigiɲɔgɔn jugu ye wulu hɔrɔn ka fisa muso jugu ye wulu hɔrɔn ka fisa cɛ jugu ye wulu hɔrɔn ka wulu y'i sigi bilayi a ku kan station kɔnɔ a bɛ ka patron ɲɛna filɛ tubabu ninnu ka hinɛ ka bon u tora ka dumuni d'a ma ka dumuni d'a ma wulu in fatulen lamɛrikɛnw ye cɛw ni musow de wele ka na fɛti kɛ ka na taasibila ɲɛsin wulu ma ka wuluko bɔ wuluko la pewu a ka laadiriya nɔfɛ layidu nɔfɛ nkalon tɛ yen bilen koyi a y'a tape nɔfɛ sisan sisan n'a kɛra nkalon ye i bɛ wajuli jɔ bilahi fɔlɔ karamɔgɔw tun b'u sigi fɔlɔ k'a tigɛ tigɛ ka taa ten an b'an kunkolo sulu ka tugu nɔfɛ o banna dɛ i b'a tigɛ dɔrɔn an b'a tape dɔrɔn est ce que ya wulu qui est en Amérique qui est san 9 k'i an b'a dodo don k'o jaabi bɔ ka na i ye nkalon tigɛ k'a f'i ɲɛna n'i y'a tape sisan i bɛ wulu sigilen ye sisan sisan station kɔnɔ. Amin. Sirifiw aw de nana layidu yira an na. Karamɔgɔ Hayidara nana layidu yira an na ni danaya. Iba e de nana o waleya anw ɲɛna yan. An fɛ yan. Walayi an bɛ taa lahara an tɛ ɲinɛ nin kɔ. Iba Ala ka si ni kɛnɛya d'i ma. Iba Ala ka si ni kɛnɛya d'i ma. I ye anw don an lamɛn la k'an bonya. Walayi sirifikɛ ye bonya d'an kan nin ko in na. Ala de b'a dɔn. Parce que olu ka bonya ye bonya ye. U bɛ mɔgɔw bonya laada la bɛɛ bonya. Mais o ye ne bonya de ko an fa ye maa min bonya an t'o dɔgɔya an fa ka kalanden don o y'an ka kalanden de ye mais u y'a bonya ko anw yɛrɛ fa bɛ nin bonya Iba i ni i bɔnnaw an b'u fo kɛnɛ in kan yan an karamɔgɔ belebele n'o y'an ka ɲɛmaa ye Seyidi Sherif Ahmed Tijani Hayidara An bɛ Serifu fo yan ka Serifu barika da ka waleɲuman dɔn k'a ni sɛgɛ. N ko Jamiya Ansaru karamɔgɔw, ne tora ka n sigi ka miiri dɔɔnin, n fari bɛ faga. Cɛkɔrɔba min nana silamɛya fɔ an ye n'o ye Seyidi Serifu Usumani Madani Hayidara, a ɲɔgɔnna tɛ maa si ka dugu la min bɛ taa foro la bilen. A bɛɛ dan bɛ yiri kɔrɔ bulon kɔnɔ. Mais Hayidara aw ka foro jumɛn ye waajuli su ni tile, hali bi o bɛ ŋɛɲɛ kɔnɔ, o denw bɛ ŋɛɲɛ kɔnɔ su ni tile. Hali sisan sisan ba cɛ nin bɛ dugu dɔ la, a bɛ Kucala sisan nin waati in na. O tuma n'a fɔra ko anw ɲɛ la, anw ye karamɔgɔbaw de ye, anw ye karamɔgɔbaw de ye. Aw karamɔgɔbaw, a kɛra gilikibadenw dama ye, Ala ka diinɛ burusikɔnɔna mago b'a la, an ma se k'a fɔ. An bɛɛ kɛ bɛ k'an ne ɲɔgɔn ka Bamakɔ kini dun ni sagafaga ni moriya la. Moriya ni silamɛya ye kuma kelen ye. Ala ma kira foyi ci ni moriya ye. Ayi, moriya tɛ haramu ye a kɛcogo ɲuman. Anw yɛrɛ ka gili dɔ don, groupement leader sigi k'a dɔ don, a kɛcogo ɲuman haramu tɛ. Mais Ala ma kira si ci ni moriya ye. Ala ye kiraw ci de, a ye da Ala la, a y'a jogo dilan. A ye jɛnɛya dabila, o moriya koyi. Fara sonyani na, o moriya koyi. I tilen, o moriya koyi. Kana namara kɛ, o ye moriya koyi. Kana kɛ dɛgɛden ye, nin ye moriya ye. O tuma moriya tɛ haramu ye kɛcogo ɲuman na, mais kira ma ci n'a ye. Mais an taara an sigi Bamakɔ ɲɔgɔn ka moriya de la, ani ɲɔgɔn nɛni ni ɲɔgɔn buruja. A ka haramuya diinɛ yɛrɛ tɛ ka fɔ bilen. E ka télé filɛ, arajo lajɛ, bɛɛ nan'i sigi, ɔ ne bɛ masabu in na, anw ka nin taabolo in, ni maa min donna i ja de bɛ den, o ka mɔgɔw bɛ kulo bɔ, u bɛ tɛgɛrɛ kɔrɔta. Mais e ka nin filɛ bali, masabu ko, taabolo ko, a kɛn bɛ ka bɛɛ kunkolo ɲagami. Ni maa min t'anw ka seko nɔfɛ, o kafiri. Aw dun ko silamɛw ka bɛn, silamɛw bɛ bɛn cogo di k'e to ka ne ka karamɔgɔ dɔgɔya? An ko an ka bɛn k'an ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ, an bɛ se ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ cogo di k'e to ka ne dɔgɔya? Diinɛ ye faamu de ye, bɛɛ n'i ka faamu. Anw dara silamɛya la, o y'anw ka danaya de ye, an b'o minɛ. An baden minnu dara la ko silamɛya t'u se alijinɛ ma, an b'u minɛ ko mɔgɔw don adamadenya dafalen la. An tɛ fara kerecɛn kɛ i ka kerecɛnya la, nka an t'i nɛni, an t'i dɔgɔya, parce que n'i ka tɔɔrɔ ma s'a ma. An tɛ fara bolisɔnna kan k'a sɔrɔ i tɛ silamɛ koyi, mais an t'i nɛni, an t'i dɔgɔya, wa an t'i kɛlɛ f'i ka tɔɔrɔ ka s'a ma. Amin. Silamɛw, nin kɛnɛ ye kɛnɛba ye. O kɔfɛ n yɛrɛ ba tɔgɔma bi yan, n'o ye Hawa ye, ba Hawa, Hawa Kunda, a bɛ kɛnɛ kan yan. Don min a bɛna layidu in ta, o dɔgɔkun kɔnɔ an ye ɲɔgɔn sɔrɔ siri fila. Ɔ min tɛmɛna ye, a yɛrɛ b'o kalama. Seko Iba Hayidara ye min fɔ a ye, a yɛrɛ b'o dɔn. An bɛ dugawu de kɛ, Ala ka limaniya sabati an bɛɛ dusukun na. Délégation caman nana wele jaabi. An ka président ba bi yan ka bɔ Kula, n'o ye Togola ye. Fana section président fana bi yan, Dola section président bi yan, section caman président bi yan. An bɛ bɛɛ fo ko an nisɔndiyara. Mais diinɛ taabolo ko ye tiɲɛ ye, nka a ka hakili don a kɔrɔ dɛ. Ne ɲɛ b'a la Mali kɔnɔna yan, diinɛ ko mankan tɛ yan, kɔngɔ de bɛ yan dɔɔnin. Ni kɔngɔ kana mɔgɔw la, walima ni fadenya juguyara mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ, karisa ye mobili san fo n ka dɔ san, karisa ye so jɔ fo n ka dɔ jɔ, karisa ye muso furu fo n ka dɔ furu, n'a taara ten, o laban ye gɛlɛya de ye. N tɛ kuranɛ yɛrɛ ye masabu bɛɛ fɔ. Ala ko kisi jɔ la kuranɛ kɔnɔ, ila lezina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqi wa tawasaw bil sabri. Ni masabu min tɛ nin na dɔrɔn, i tɛ alijinɛ kɔnɔ. Ko mɔgɔ minnu dara Ala la ka siran Ala ɲɛ ka baara ɲuman kɛ, ka da Ala la ka siran Ala ɲɛ ka ɲuman kɛ, ka mɔgɔw yamaruya ni ɲuman ye, ka mɔgɔw fatani ka bɔ juguman na, ka tiɲɛ fɔ mɔgɔw ye, i bɛ tiɲɛ kan, k'a fɔ mɔgɔw ye a ye sabali, i yɛrɛ ka sabali. Sabali ye dama dama ye. A fɔlɔ, ka sabali ka jɛnɛya dabila, ka sabali ka sonyani dabila, ka sabali ka Ala bato. Filanan, ka sabali i tɔɲɔlen, dan sagolen ka sabali. Ne baw, a ye sabali dɛ, a ye sabali. Aw de bɛ se ka den dilan. Aw de ye mansin ye, den ɲuman wolo izini ye. A ye sabali ne baw. A y'a cɛw bonya. Walayi ni muso kɛra cɛ fɛ, ni muso kɛra cɛ fɛ, a tɛ den sɔrɔ a bada cɛw bɛ nkara daminɛ. Mais ni muso ma kɛ cɛ fɛ, muso bɛ cɛ sɔgɔbɛ. Ni den nana, den bɛ sɔgɔbɛ dɔrɔn, i bɛ sin k'a da ye ten. Ah mais a ma labɛn o, a y'a labɛn. Wa a bɛ labɛn ni fɛn min ye, o fɔlɔ ye cɛ kanuni ye, ka kɛ cɛ fɛ, ka cɛ bila fɛn bɛɛ sanfɛ. O kɔfɛ, ka ku ni cɛ ka sɔrɔ fitinin ye. N'an ka muso min kura ni cɛ ka sɔrɔ o ka dɔgɔ dɛ. U b'i nɛni k'i dɔgɔya, k'i denw nɛni. N'an ka muso bɛ fɛ ka fɛrɛ cɛ yɛrɛ la, u bɛ sin ka den fa nɛni. Den ko tɛ o, fugulatigi yɛrɛ de ko don. Nɛni dɔ bɛ kɛ o tɛ den ko ye dɛ, o fugulatigi yɛrɛ ko. Walima ni den kasira, a bɛ tɛgɛ ba da den kɔ la ka den daga kɔ la ye. O bɛɛ ye k'e laɲini ye. Muso si tɛ den kasi k'a fɛ. Nka muso bɛɛ bɛ den kasi de tuma min na n'u ni e dimina ɲɔgɔn kɔrɔ. Ni muso dimina cɛ kɔrɔ, a bɛ den de kasi. N'a ma kin, a b'a wagasi walima a b'a yaaya. Pour que k'i sɔ ja. N'o kɛra, e bɛ to ka ko cɛ n ye mun ye tan. Muso a ye sabali. A ye cɛw bonya ka barika ɲini. N'o kɛra, a bɛ den ɲuman wolo. An bɛɛ bɛ ka kule sisan ko Iba. E k'a filɛ bani. N'a kɛra dancogo ye, alhamdulillah. N'a kɛra sɔrɔ ye se, alhamdulillah. N'a kɛra tɔgɔ ni maja ye, alhamdulillah. Mais o ka se k'a yɛrɛ dɔgɔya ka na sini ɲɛ kɔnɔ an bolo yan. O ye bako ye. Ba. Muso a ye sabali. A ye cɛw barika ɲini. N'a bɛ fɛ a denw ka lamɛn, a denw ka ye, a denw ka se, a ye cɛ ninnu bonya. Ɔ ka bɔ i ka so ka na ka n'i fa de ye k'i cɛ ye. I sigi k'i denw filɛ. I bɛ cɛw mankan mɛn ko an dɛsɛra an denw na. Bi kɔfɛ n tɛ fɛ ka cɛ cɛkɔrɔba si kana fɔ k'i dɛsɛra i den la. Maa si ma dɛsɛ i den la. An dɛsɛra ninnu de la. N'i dɛsɛra ninnu na, i tɛ se den la. N'o tɛ a tɛ ko den bɛ ka fa kɛɲɛ ka muso t'i kɔfɛ. E ko den bɛ e dɔgɔya, e ko i den ye dangaden ye. Bamuso ye den gɛrɛ a yɛrɛ la k'i tɛ dangaden ye, ko n jigi da i kan. Kana ba ka kuma ninnu lamɛn. O ba kelen jumɛn ye finikolon? Kana ba ka kumaw lamɛn. Ko ne jigi da i kan dɛ. I yɛrɛ b'i woloden wele nafolo ko la. A b'a fɔ ɔhɔ ka layidu ta i ye ko ɔhɔ. O yɔrɔ bɛɛ i bɛ na i kɔnɔ jɛya k'a fɔ a ba ye, den ba ye, ko n ye n denkɛ yɛrɛ wele damanda la, n k'a ka 10,000 ci, a ko k'a bɛna ci sini. An bɛna a kɛ tan k'a kɛ tan. Cɛ y'i kɔnɔ jɛya ka nin bɛɛ fɔ. O yɔrɔ bɛɛ musojugu b'i den ka bɔ. Ka taa matɔrɔni fɛ yen, walima ekɔlimɛtiri. Komi ale ma kalan o, a bɛ taa ko ka nimoro bɔ tan. E ka n ka cɛnin ka nimoro bɔ ka di yan. A tɔgɔ sɛbɛn bɛ ko karisa. N'a y'o fɔ dɔrɔn, ka wele ta. N'a y'a wele, a b'a fɔ ko alo, ko ba ye wariko min f'i ye ko kana foyi bila ka na. Ko e kelen tɛ mɔgɔ ye. E kelen ye duden ye yan. E bɛ nin fɔ den jumɛn ye k'o b'o bila ka na bilen. Tuma dɔw la a b'a fɔ ko kana bila ka na dɛ. Ko i fa bɛ musokola Wolobugu k'a b'a wari bɛɛ ci. I fa bɛ musokola Wolobugu a bɛ wari in bɛɛ ci, kana bila ka na. Den bɛ tugu a ba kɔ o yɔrɔ la ni den kunna ma diya kɔ de. O tuma sini sa, ni sini yɛrɛ cɛ k'a bɛ a fɔra ko layidu ye sini ye. Cɛkɔrɔba bɛ se ka taa butigitigi fɛ yen dɔrɔn ka 10,000 minɛ fɔlɔ. Ko sini ko n ka petini kan ka wari dɔ ci ma, ko n b'a b'o la k'a d'i ma, fa bɛ nɔngɔni bɔ n'a ye. Bon ni kunna ma diya dɔrɔn a bɛ taa dibisogo 400 san fɔlɔ. K'o ɲimi karatabugu kɔrɔ k'a da jɔsi fɔlɔ. Ko cɛw ko n ka ɲimi fɔlɔ. Bon i y'o min ɲimi sisan, i ko butigitigi ma ko wari bɛ sara sini. Sini sɔgɔma da fɛ dɔrɔn i bɛ telefɔni ta dɔrɔn k'i den wele dɔrɔn. Vous avez pas la boîte vocale de ces. A kɛra baara ye. Ɔ cɛkɔrɔba b'a fɔ sa ko denni dɔ bɛ ka kuma k'o bɛ ka fɛn dɔ fɔ ko k'o ɲɛɲini. O ɲɛɲini na matɔrɔni kelen min ye dɔ de ɲaami dɛ. Ɔ mɛ ekɔlimɛtiri min n'o de dɔ ye ɲaami. A bɛ t'o de fɛ yen kun. O b'a fɔ k'a ka telefɔni fagalen don. Ɔ o kuma yɛrɛ bɛ se ka cɛkɔrɔba jɔlen fa quoi. A bɛ se ka fasa ten f'i b'a ɲɛni jɔn de ye. Bon n'o kɛra sisan, butigitigi ka butigi filɛ misiri sira la, a bɛ misiri bila fɔlɔ. Nin bɛɛ ye ba ka janfa ye den la. Muso n'i ye den kɛ ka fa bugɔ i b'a ye o de la a kɔlɔsi cɛkɔrɔba caman bɛ ka sa sisan k'a to ninnu ye yan i b'a kun a kun ka ca dɛ ni a ye cɛw tɔɲɔ ka dan sago o kan ala bɛ cɛw fa k'an n'a den barika balo bila ɲɔgɔn kan a denw bɛ dɛsɛ k'a balo a b'a ye yan a tɛ fɔ muso si ma k'i seri cɛ la i den ka se cɛw la den nɔfɛ kɛlɛ ni minɛnko kɛlɛ kɔɲɔminɛnko kɛlɛ o tɛ muso ka ninnu sigilen tabali kan yan a tɛ ku cɛ si la k'a sigi tasuma la n'i y'o o tasa jɛn wɔrɔ a b'i jɛn wɔrɔ ne muso balimaya farala sinji farala a tɛ se ka maa fɔ ka ban ne baw ye sabali c'est à dire n'an yɛrɛ y'an ka kow lajɛ an b'a dɔn bako bɛ yen dɛ ni bako tɛ ɲɛ sɔrɔ a banna o o tuma an yɛrɛ ka dɔ dilan pour que o ta kana ban n tɛ minnu b'an bolo yan a caman ye sinuwaniw ye dɛ pour que i k'a faamu parce que a caman bɛ da sira la foyi tɛ bako kɔ o la n'i bɛ fɛ ka mɔgɔ o mɔgɔ kɛlɛ diɲɛ na a ba lajɛ fɔlɔ dɛ n'a ba b'i sanfɛ dɔrɔn i ba sanfɛ dɔrɔn a to yen i bɛ baw de pese fɔlɔ n'i y'a ye k'a ba tulo ka girin i ba ta ye i bɛ na faw la n'i y'a ye ko fa ka girin i fa ye i bɛ sira minɛ i b'a to yen mais n'i y'a ye ko i ba ka girin a ba ye hali n'a ka dɔnni ka bɔ ba la gamu tɛ i ka kan i ka kan cɛkɔrɔba 70 ye ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ dɔ la u ka sigi kun tɛ foyi ye ko ka daɲini ko ka ɲɛɲini ne ta in na yankaw kɔni banukaw dugutigiw ni alimamiw ko ka ɲɛɲini ne ta in na mais o dɔw ko komi an bɛɛ kelen kelen dɛsɛra a fagali la mais an ka daliluw fara ɲɔgɔn kan ko dɔ bolo ka di dɔ bolo ye ɔ ne k'u ma n ko mais ne ba bolo ka di a baw bolo ye wa bako in don dɛ muso a ye sabali cɛw aw fana k'a lajɛ dɔɔnin a ka hinɛ walidenw na dɛ i bɛ mankan mɛn sisan yan fan fɛ a ye hinɛ musow la cɛw o cɛ tɛ hinɛ a ka mara la ala tɛ hinɛ la cɛw a y'a tile a ye kɛ ladiri ye cɛw o cɛ ye waliden ta k'a k'i fa de ala tɛ hɛrɛ k'i denmuso ye an yɛrɛ ɲɛ b'a la a denmuso si furu yɔrɔ man ɲi o dɔwɛrɛ tɛ o i ye muso min ta k'a tɔɲɔ dɛ ala b'o bɛɛ sara i denmuso la e bɛ ka min tɔɲɔ n k'o dɔ ta denmuso de ye ɔ e denmuso ka di ye e tɛ fɛ o ka tɔɔrɔ e ye dɔ ta tɔɔrɔ yan i labɛn i den hali n'i y'a di faama ma a ka fanga bi tiɲɛ a bɛ dɛsɛ a yɛrɛ kɔrɔ fo ka gɛlɛya na min bɛ ka da e kan o bɛ da kan cɛw a ye sabali a ye hinɛ waledenw na ɛ ni sanji ye mankan bɔ aw bɛ taa ka jardin labɛn ko mun na ko samiyɛ mais an yɛrɛ si bɛna bɔ minnu fɛ musow an mɔgɔ si t'olu ka entretien fan si la i bɛ moto min kan hali n'i y'a ta sisan k'a ta n'a ma wuli i bɛ mécanicien wele ɛ allo an ka moto ban bɛ wuli la ko bobini don e b'o ɲɛɲini yɔrɔ bɛɛ mais i muso pièce bɛɛ bɛ ka cɛ kelen pièce bɛɛ bɛ ka cɛ cɛw a ye sabali a ye hinɛ musow la a ye musow bonya ala y'u bonya a kanu dɔgɔya muso ɲɛji ye bɔmu de ye n'a bɔra tiɲɛ kan tɔɲɔni kan ne dɔw ɲɛjini ta yɔrɔ ka surun aw kan'olu filɛ dɛ n'o kasira tɛmɛni ka ci safina ɔhɔn o tuma an b'a fɔ cɛw ye nin yɔrɔ in na u ka sabali k'a fɔ jeunesse ye aw de ye siniɲɛsigi ye dɛ fɛn min yɛrɛ ye ne yɛrɛ jigi sabakɔrɔ tigɛ ko ninnu na jeunesse ko don dɛ jeunesse an k'a lajɛ an ka kɛ dugaden ye ka bangebaaw bonya dangaden ye fu de ye fu wana alhamdulilayi ko safina ko sirifikɛ bɛ ka kɛnɛ sɔrɔ an bɛ micro di zikiridalaw ma.